Balima o ani ɲakuma très urgent et très bonne nouvelle. Balima o bi mercredi 23 novembre 2022 très bonne nouvelle. Malien bonne nouvelle fɔlɔ ye jumɛn ye? Mali ni Irisila ye accord kura dɔ signé an ka le ministre de la sécurité Daoud sisan an bɛ yɔrɔ na bi ni an ka ministre de la sécurité ye Daoud Almedine a bɛ Irisiw ka dugu la an bɛ yɔrɔ na ko bi Moscou a bɛ Moscou bi ani Irisiw ye accord caman signé Irisiw ni Mali cɛ lakana taabolo la accord kura wɛrɛw kirila Mali ni Irisiw cɛ an bɛ ministre fo an bɛ président Assimi fo malien o ye bonne nouvelle fɔlɔ ye bonne nouvelle filanan ye jumɛn ye malien ko ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna awa an ka sɔrɔsiw ye gosili da terrorisiw kan kunu dugu 5 dugu 6 Mopti mara la u ye terrorisiw gɛn ka bɔ a bɛɛ la Mali nord fana tuguni Mali ni Niger frontière la an ka sɔrɔsiw ye gosili da terrorisiw kan ka bɔ hakili ma malien o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bala tuguni an ye information téléman dɔ sɔrɔ rapidement dabalibanko don nisɔndiyako don dabalibanko don ko Faransi ko ale bɛ fɛ ka bɔ Burkina Faransi ministre de la défense an taara u ka général dɔ de bɔra ka kuma n bɛ tila k'a lajɛ quoi donc a vidéo yɛrɛ bɛ n bɛna kala ko Faransi ko k'a bɛna Burkina bila donc an b'a fɔ Burkinabɛw ɲɛna aw kana kɛlɛ jɔ hali bi dɛ Burkinabɛw a ye continuer ka marcher pacifiquement contre la France mais aw kana pas de violence a ye continuer toujours a ka courage ta toujours Faransi ko k'a bɛna Burkina Faso bila an y'o information télémani sɔrɔ ko tiɲɛna k'u tɛ se ka to yen k'u maga go sisan Mali an ye nouvelle dumanba dɔ fana sɔrɔ tuguni kabako bɛ diɲɛ kɔnɔ koyi ko Faransi ye avion dɔ de wuli yarɔ Congo président Congo Jair n'u b'a fɔ ma ko Congo RDC sisan Congolais de wulilen bɛ ko Faransi ka Congo bila MINUSMA bɛ cogo min na Mali la dɛ MONUSCO de fana bɛ Congo cogoya la ko Congolais de kɛlen bɛ ka taa Irisiw ka avion baden sa u bɛ ka rebelles bombarder ko Faransi y'a ka avion dɔ de wuli k'a bɛ taa yɔrɔ dɔ la ko Faransi ko k'ale ka avion tiɲɛna Faransi taara avion atterrissage kɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ ye rebelles ka zone de Faransi y'a ka avion jigi dugu dɔ la dɔrɔn rebelles b'o dugu min na dɛ o dugu jɛ rebelles ni marifa giriman caman bɔra ka taa Congo sɔrɔsi caman baden faga k'u ka dugu caman ci Congolais ko Faransi de bɛ ko ka terroristes dɛmɛ Congo ko Faransi de bɛ ko ka rebelles dɛmɛ Congo c'est ça que les Congolais ont dit a sɛbɛnnen bɛ an bɛ tila k'o fana kala an bɛ jɛ an bolo lajɛ ɲɔgɔn fɛ Maliens an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Faransi tɔ bɛ ka lebu ka taga fɛ o tɛ wagati ye wagati min an yɛrɛ dama kan ka kɛlɛ o tɛ wagati ye wagati min an yɛrɛ dama kan ka furukufuruku don an ni ɲɔgɔn cɛ an ka wuli an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka transition dɛmɛ en toute sincérité an b'a fɔ président Assimi ɲɛna Français y'u ka projet mun tigɛ an na gɛlɛyaw bɛ na Maliens tɛ ndogo la gɛlɛya caman bɛ na dɛ mais gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ ye i m'a ye coupe du monde bɛ ka taa Qatar kun ye fantandugu de mais o bɛɛ y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ka jamana filɛ bi fɛn bɛɛ b'u bolo bi n'i ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ i bɛ sɛgɛn caman ye n'an ko k'an b'an bolo bɔ Faransi bolo parce que an degelen bɛ hun na mais n'an ko k'an b'an tigɛ ka bɔ Faransi la walayi an bɛ sɛgɛn dɛ n tɛ ndogo aw la dɛ mais an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kana décourager k'a fɔ transition mɔgɔw ɲɛna a y'a sen bɔ Adama sen na Adama de Mali ci Adama de Mali danbe bɔ a la Adama kadiri caman bɛ yen nɔ yan'u ka fanga sɔrɔ CTN u tun bɛ boli moto CTN de sanfɛ ani BBRS ninnu ka sonyani kɛ wasoko ye Mali kɔnɔ Adama d'a kɛ Adama de Mali image bɛɛ tiɲɛ Assimi ni mi bolo b'a Adama bolo Mali ko in tɛ ɲɛ i bolo i m'a ye complot bɛ ka tracer fan bɛɛ bon hali sisan i bɛ siran k'ale transition défend bi transition kanu b'i la ne ye transition défend mɔgɔ dɔ bɛ taga fɔ k'i ye ale diffamer o transition kelen bɛ tila k'a bolo fila courager k'e tatɔ lajɛ kaso la bon da to Facebook sumalen bɛ sisan mais ne tɛ décourager parce que ne faso ka di ne ye ne kɔni b'a kɛ Ala kama ni mɔgɔ bɛ transition dɛmɛ a ye transition dɛmɛ dɛ an kana kɛ sɔrɔsiw kama dɛ a kana kɛ sɔrɔsiw kama a y'a kɛ Mali kanu kama parce que sɔrɔsi ninnu u bilalen bɛ erreur ba de la an ko tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn na Assimi bɛ erreur ba de la ni min senbɔ Adama sen na ni ko i sɔrɔ i yɛrɛ de nɔ don an kɔni y'a f'i ɲɛna Adama kelen de bɔra k'a ka projet bɛɛ saboter aw ma deli ka don difficulté kɔnɔ Mali ko la k'a ta embargo la fo sisan ko Adama wulila ka jɔ ni aw ye Adama bɔra ka tila ka justice kelen de défend tuguni justice mɔgɔ minnu ko k'u ma sɔn constitution ma awa n'aw bɛ se a y'a kɔlɔsi Adama na an ka don an ka bonne nouvelle la an tɛ fɛ an ka bi journée ka goyan bolo an nisɔndiyalenba de don Maliens ko Mali ye accord kura kɛ ani Irisiw ni ɲɔgɔn cɛ n bɛna o yɔrɔ fana kalan Ala de ye bi ye sini Ala kale ye Maliens a yɔrɔ sɛbɛnnen fila yɔrɔ la et puis an ye nouvelle téléman dɔ fana sɔrɔ yanni n ka don nouvelle ba yɛrɛ kɔnɔ na Jib Konate e bloquera ka ban
donc amena yananga de nouvelle duma konana amena munya fo bela jelingena malion ay information téléman do soro ko ani rebelu farale nyogon ka ko mogu yaro mali surasu ani rebelu farale nyogon ka uye ka ibeka toyi uye fendo sebe ko uye fendo fe ko mogu o mogu la rebeli chama de bulla ka defe rebel do bulla ni mali marfa uye ka ta fara terroristu ka ne ma fana ngo sema mogo te dana mogo yi metla ko woro fana kala nyo information soro 600 na radar do ito fo kidale ko chima voilà o kara tomoktu marala mais metla ka do woro fana konnana malien ko anga pôle économique mogo ku ye zomba kule do mine amba fuma ko bravo ku ye zomba kule do mine ko 15 milliards de tourna 15 milliards ont été détournés à euro semaine fleur là ko 15 milliards tandrou de détournés là 15 milliards disparaissent entre la primature de Boubou Sissé et la chambre de commerce. Au chambre de commerce, au présent, au pôle économique, justice, moro bora kolumne. Au nyamoro ba koko mine. Oh, agana menali jode. Mounou avion cloué au sol. Ani engrais ferlaté. Aya moro Mali janfa. Aya bela jeli mine. Justice moko ka foko malien wula manganchi la kapita moko kele moko flamine après ka zomba kule utoyi zomba kule do numele ma okrefa ay wula be no fede amba fa sibingena ndibe ko ka ken klila malien ka soyi kataka chambre de kataka moko na netukuni ka am ka bomoni kalama do anda ante mali kura ko la moko shita bloc oubli angeni ba ko negeni ba ko en toute sincérité mais voilà yo adema da obla abe geleya fefe kono bi abe tora fefe kono bi kana kono ba ko do nyona adema ndake na adema kumbe au fe adema kumbe na farankane ambe kan tege ni nyoma nga asimi deme mais adema nana kana munke shogali go kelede ambe président ambe asimi de fede ante shogali fede mogomi nana na isiente kono asi adema di mais ambe kan tege ni nyoma ambe ka yafa nyoma au de malichi amma fonga au kana gere président mais na gere la président ay ayira ka fokaw ni misara yo kojugu mike moma ni misaw o be ka contre toujours ka jamana chi o be ka contre toujours ka mogo bla nyona c'est pour cela asimi mogo kojugu ke nama yafa di la bolo ka e konyuma de ke ima mali sisi bol de bolo fembe bol de bolo et le Mali est pris en otage par l'ADEMA. Voilà la vérité hein. Voilà la vérité. Malion ananga comment ça va fo Malion anye information mi soro o yore ko président de chambre a Mali chambre nyamogo ba ku yo mene ko justice mogo yo mene agara justice mogo agara ngina kata sitakli de kenyeba marala maire do be kaso la ko a demandé nyagami do ke ka don kaso la ay to ko nyana bode parce que nya fana angeni baw fe donc malion anga bonne nouvelle nous fo sanno yana nga taka angere ngulo chauffer ni ko na donc Mali bonne nouvelle du même baby malion en benison jalemba ko Mali ni irisier accord signé alhamdulillah le ministre de la sécurité Daoud Al-Mabedine ani irisuka ministre de la photo flane anyabe photo ina ne irisuka ministre de photo yi voilà comme Mali est accord courant de signer ani irisu ni nyonche hey non Malion andi so jalemba de bola ayoro sebene be ayoro sur invitation du général Vladimir Kolokov, ministre de l'Intérieur de la Fédération de Russie, le général de brigade Daoud Ali Mohamedine, ministre de la Sécurité et de la Protection civile du Mali, a effectué une visite officielle de 5 jours à Moscou. Ah, alhamdoulilah. Au cours de cette visite, les deux ministres ont procédé à la signature d'un accord de coopération entre le Mali et la Russie dans plusieurs domaines portant entre autres sur la lutte contre les activités terroristes, la criminalité organisée, le trafic d'armes, de munitions, d'engins explosifs et de stupéfiants, des crimes économiques, y compris le blanchiment d'argent, ainsi que la formation et perfectionnement du personnel. Cet accord premier du genre entre les deux départements jette les bases juridiques d'une coopération dynamique, opérationnelle et technique. La signature de cet accord a été procédée lors d'une rencontre d'échange entre les deux chefs de département portant sur les questions d'actualité relatives à tous les domaines. Un Malien, alhamdoulilah, quand il reçoit un demain, marfa tchertirle munumbe, il a fait zoni, bingani mbole munumenake, quand il reçoit un moko kurado blakana Mali kono, ka Mali deme ko keleuke. Alhamdoulilah, en bénisson jalidou. Ko irisu benan deme tuguni kanga mogo deme kanga mogo formé ku dige corruption be kele chokomi ku binanga mogo chama formé au domaine na awa ko irisila yo u ka boursu la bla ko Mali école den chama kata irisila
kata kalanke yen anyo nouvelle chama soro ambanga ministre fo ame mali autorité de transition mo fana fo alhamdulillah anyo information de soro nambo da malien den belajelen kloka ka ira tuguni ka fo a yoro sebene ko par ailleurs le ministre de l'Intérieur de la Fédération a octroyé une cinquantaine de bourses de formation dans plusieurs spécialités au ministère de la Sécurité et de la Protection civile. Pendant son séjour, le ministre de la Sécurité et de la Protection civile a visité certaines structures relevant du ministère de l'Intérieur et de la Fédération de Russie, telles que le régiment des forces spéciales de la police en unité en Russie et les polices touristiques en unité équestre, la musée du ministère de l'Intérieur. Les deux ministres ont réaffirmé leur détermination à travailler ensemble pour que la paix revienne au Mali. Bana bara bana siksi barabla. Doka sinogo. Francis Gena irisu nana bara bana siksi barabla. Anga simi demetron. Anga simi pousser for 2030. Anga fa bela jelna koy. Anga simi demet tiende ka anta demen galonga. Mo chama kila kone dimine ma simi koro. Segu tokara asimi bla. Segu tokara ne asimi te nyogomolo bla be bloku. Nena simi me nyogomolo fo funi bo fo nerebo. Mais ni galon be woro mina ne be bokko de fo. Ne te tugu mo kon galonga de. Awa ne be mou moyen fana ne bo fo awa iga baraka ni force de changement avant qu'il ne soit trop tard. Donc bonne nouvelle bien bonne nouvelle fo Malion bonne nouvelle flana e munya ameno fo ngena bi ko frasiko ka be na ka kasaw kuru ka bo Burkina alhamdulillah Malion ango ka dama vocal ni ndoye Burkina be o Malion bonne nouvelle be no ko frasiko ka be na Burkina bla ala ko frasiko na Burkina bla bié mercredi 23 novembre 2022 ay frasiko ka do minana ha ko France ko ka bena Burkina bla Burkina be o be bomoni kalama do oda de Burkina be o ay wulu de aga do fraka chesrika aga mais pas de violence. Moi je suis contre la violence. Il faut jamais utiliser la violence. Mais ay bo toujours ay bo France contre la de aga na sikide Burkina be o ko France ko ka be Burkina bla oro sebene fla ameno oro kala video rebe anno ambe video en kala Burkina be bela jelenga la me ayo de fo Assimi alibi courage ta toujours mais c'est bon adema de sinambo doron de fina France dusu tien ko jugu ou y'a mobile fait to Burkina be ka mobile be jenibi ou y'a moto fait to Burkina be ka moto be jenibi e ala dimi mangoy alhamdulillah Malion mena a video boka ira la français o ira de be ka fode ou ira ka chenuna kubena e Burkina bla ko ni ala sonama ko France tato do ka bo Burkina ko chena ku ko ka ko Burkina ko France jelema ka go ba ko wulumusoni bobi France de be na ka suraso la bo Burkina bi a video flene aya aketomba video boka ira aula tout de suite. O video nous comme ne bolo orojime voilà magoro yere da fo de français were ka chaîne ne bora ka fo donc amba a video kala san aw na be je kala je nyongo fe malien ayo disi goshi aw ka fo ko tare aka fo ko malien ni muna ngini mali Burkina et Mali ni Burkina o bere bolo be nyongo bolo bi angana ndigo nyongo na de a ke to de voilà ni Mali ni Burkina edi mun tege nyongo na voilà ayoro video flenge video sur 600 alhamdulillah Burkina be a ko la décourager ay côté la ka France to genga ta fait mais pacifiquement pas de violence malien on a nga janga ni video la je français wera de ka fo ko na Burkina blade alhamdulillah afleni. Si les soldats français quittaient le Burkina Faso, en tout cas, le ministre des Armées français Sébastien Lecornu ne l'écarte pas. C'est ce qu'il a indiqué dans un entretien publié dans le journal du dimanche. Le contingent des forces spéciales basé dans la périphérie de Ouagadougou a eu ces dernières années un rôle clé dans la lutte contre le terrorisme au Sahel. Les précisions signées de notre spécialiste défense Franck Alexandre. Dès lors que la présence de sabres n'est pas secrète, il n'y a pas de raison pour ne pas en parler, assure l'entourage du ministre des Armées. Le départ des forces spéciales est donc sur la table, surtout après les manifestations anti-françaises de ce vendredi. Manifestations suivies des vives critiques du Premier ministre du Burkina Faso à l'égard des partenaires internationaux. Les relations n'ont pas toujours été loyales, a-t-il lancé sans citer de pays. La réponse de Paris n'a cependant pas tardé, évoquer en retour un départ de sabres. C'est une façon de mettre la pression sur le capitaine Traoré, lâche un proche collaborateur de Sébastien Lecornu. Reste que Sabre est un objet militaire bien particulier. Si le contingent n'est pas très important, environ 300 opérateurs, son implantation est idéale pour ces missions. Éliminer les cibles à haute valeur ajoutée des groupes terroristes qui évoluent dans la zone des trois frontières. Trouver une nouvelle base dans la région ne sera pas simple. Paris
prévoit de faire évoluer l'ensemble de son dispositif militaire au Sahel et en Afrique de l'Ouest d'ici l'été prochain. Début 2023, le ministre des Armées, Sébastien Lecornu, est attendu sur place pour évoquer cette réorganisation majeure. Franck Alexandre, spécialiste défense, RFI. Donc, Balima, Abela Djeleni Kuma Messizade, ko Francisco, ko Burkina président Koura Misigilembe, Burkina président Koura Ibrahim, que Dieu te bénisse. Tu as été comme ton grand frère Assimi Goïta. Hein, Alade, agneau de Fossa. Président Assimi. Ah non. Défaut qu'elle bila droit baraka ni force changement qui simbo de machine. Sinon tout va bien. Wallahi Allah. Tout va bien. Awa ko ma tien halibide. Courage ta toujours droit. Malion. Ko Burkina président de ko Francis Sourasouba. Ko Francis Sourasou kana avion wuli blé nous moussara. Il n'a pas Assimi, ça dit Assimi ko ke Burkina président be ka sigi odika. Ko Burkina président ko Francis Sourasi kele ko kana bouge pas ke nous moussara Burkina président na. Ko Francis Sourasou kuka avion kana wuli blé. Ko ni Burkina autorité mogo ta kalama. Ko Burkina ka fana wula tuguni ko te Francis fait. O maloya bolo fenga bolo Francisco kale baka kasa kuru ka bo Burkina. Francisco kale ka surasi munu be Burkina. Macron ko Francisca na Burkina bla ko ni ala sonama. Mais Burkina be o kana jo hali bide ay continue ka pression monter toujours. Donc malien Français Mali bla wa Francisca to fla ka Burkina fana bla. Ni Français Mali bla ka Burkina bla o ça c'est o Afrique indépendance de sorotolai. Donc alhamdulillah ala ka chama faroka. Ala ka ni Français tje ba ko jege jala ni baji. Malien abela jele ni oro isanno. Donc si ça Français de Bora si ça ta bo kani communiquer ke kabena Burkina bla parce que muyato Français ko kabe Burkina bla. Burkina premier ministre Bora ko Français clelente oluye. Kawa ko Français de be ka terroriste ou demain. Assimi kuma kele mun fo. Shogel ye kuma kele mun fo de. Quand la France nous a laissé en plein vol. Ah, Premier ministre Shogel, ala ki nyuma nasa. Malion. Quand Burkina Premier ministre de France tara kata conférence qui est semaine passée là. Quand France était kolu de mede. Quand wa kolu betaka mawera ou nofe. Quand France n'a pas foité France là. France Malion ko jugu koko alebe Burkina bla. Quand parce que quand France ko Burkina bo te France ira de faibli. Quand Burkina population murutele me. Ko te fait ka France to me. Ko togo damene ye FI ko Burkina be ta faibli. Ah Burkina be ta jugara ni Malion ta ide. Burkina be ko hali togo ye François ye ni Burkina be yi kolosi Burkina be ko te France fe be ko te France fe sidi. Donc Malion Anderson Jalemba bora ko ira ola ko Burkina ko kate France fe bi kate France fe sini. Amba fo bravo au peuple burkinabé. Ala ka France ala ka to France gali Côte d'Ivoire bla. Malion ala di. Amena nouvelle surprise do fana fo onyena. Ko Congo fana tuguni ambo fana ka dama vocal doy et puis ko do fana kera Burkina meno oro ira aula kaba koma ko do kera Francis commencera aye fin di Burkina be uma anya vocal soro de avok Francis be ka commencer aye moto munu di Burkina be uma Francis be ka mobiliu aye fin gla Francis be ka be tien anya vocal do soro au nanga janga nyoro la menyo fe Malien anya be ni moto nuna anya information mi soro anya te caterpillar la be ka ele moto ka les caterpillar de avec les motoka ayere nyabala de agnete caterpillar la avec les motoka voilà sari me volume ba koroka yoro nyeflo anyena caterpillar be les moto minka anye anta do mais c'est à vérifier de Burkina be mo duru da cinema ko nin kena Burkina de nta do de parce que abseka ke Philippe se kala mfana ko oroni foka daka na kera peut-être abseka ke image korodo du mais ne fana ba yira la anga je ka vérifier ñogon fait ni tien du parce que Francis o de ke segu turi ko kate Francis fait domina Francis tara docteur Sofé fait jo ayo gol Sofé fait jo la jine Francis tara ka bechi général de Gaulle tara ka Guinéen ou gol Sofé fait jo la jine depuis la jine Francis gendron segu turi Francis gendron vraiment Francis tara ka ro bechi Burkina Faso non Francis be ka taga aye moto ni mobili un fait to ou ka opération ngona ko Francis be ka commencer ko ou ka caterpillar de blaka fin be tien a vidéo fleni ayere be nyaba vidéo la angate moto ou la ko Français ka caterpillar de ni mais ça a vérifié de voilà imai ou ba moto be tien do fana vocal Burkina be do vocal blambo vocal kalambo la menyo fait ayala je aye nyor la men Ambalma do ni video lâché ama ka bo Burkina Faso jamana ka ko ka sanu bo digen do be comme président ya nyini to wu fe ka oro labla to wu ga oro labla to de flene ka moto fragan ka machine ka ga noni do ko temele o ye momelu de noni bi o be ka machine de noni voilà frafi mun be no lu ko to ya antiru frafi mun be no lu ko ne to te ko be sha ni moto ntese ka di fanta o mawa
ni moto n tɛ se ka di burusi kɔnɔ mɔgɔw ma wa sanu bɔyɔrɔ la Faransi kɛlen bɛ ka moto minnu di Burukinabew ma ko Faransi y'a bɛɛ tiɲɛ a ma sɔn ka di Burukinabew ma dɛ parce que u tatɔla don ka bɔ Burukina o bɔtɔ Mali fana tuguni Faransi ka kan mun bɛ Menaka Faransi taara ka kan bɛɛ saccagé ka tila ka taa mɔgɔw faga ka galon nɔrɔ an ka sɔrɔsiw la bon u bɛ k'o kɛ ni Burukina min kɔlɔsi dɔrɔn u b'a fɔ ko u bɛ taga mɔgɔw dɔw faga Burukinabe dɔw faga ka taa galon nɔrɔ Burukina gouvernement na k'u bɛ ka taa fulaw faga parce que ko Burukina président bɛ ka taa mɔsiw ko Burukina président bɛ ka taa mɔsiw former ko ka taa fulaw faga RFI bɔra k'o fɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 3 kan donc maliyɛnw Burukinabew a y'a kɔlɔsi aw yɛrɛ la dɛ maliyɛnw an ye nouvelle dumanba dɔ fana sɔrɔ tuguni très bonne nouvelle ko maliyɛnw ko Congo Kinshasa ko Faransi ka avion dɔ de yira k'a bɛ ka rebelles dɛmɛ ka marifa d'olu ma Congo fana tuguni dɛ Faransi ta kɛra mangoya de maliyɛnw bi mercredi 23 novembre 2022 a photo filɛ dɛ ko Faransi avion dɔ de taara jigin Congo dugu dɔ la rebelles bɛ zone min yɛrɛ la dɛ Congolais de fana bɛ kule la Faransi mɔgɔ si ma da Faransi la bi Congolais fana ko Faransi de bɛ ko ka rebelles dɛmɛ ko k'olu ka sɔrɔsiw faga a photo filɛ nin maliyɛnw Faransi ka avion photo filɛ nin ko Faransi ka avion atterri la urgence la ko panne dɔ b'olu ka avion na maliyɛnw ko panne dɔ b'olu ka avion na ko olu ka avion bɛ atterrissage forcé dɔ kɛ dugu dɔ la n bɛna a fɛkɛ kalan n ka tɛ Faransi sɔrɔsiw la an ka t'u ka sɔrɔsiw la an ka to tuguni u ka avion na u ka avion ba mun bɛ u ka sɔrɔsiw ta filɛ nin donc mun de kɛra Congo an bɛna yɔrɔ fana kalan an bɛ jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ l'armée française va-t-elle donner les armes aux groupes rebelles le M23 à RDC et République démocratique de Congo? Selon plusieurs sources, un avion français a atterri le lundi à l'aéroport de Bankoka, Kisangani, avec des armes à bord. L'avion a connu une panne de moteur alors qu'il se rendait à Djamena au Tchad, écrit un notable de la Chopo. À quel jeu veut jouer la France? Car nous savons tous que les mouvements rebelles, le M23, est soutenu et financé par la France et certains pays occidentaux. Alors, si l'avion militaire de l'armée française a atterri à l'aéroport de Bankoka, Kisangani, où est-il quitté pour se rendre au Tchad en passant par la RDC et faire escale dans l'est de la RDC dans la zone des groupes rebelles? Que cachent réellement ces cargos militaires de l'armée française? Est-elle venue ravitailler les groupes rebelles M3 contre l'armée du Congo République? Selon d'autres sources, c'est vrai qu'il a atterri, mais ne contenait pas d'armes. Mais pourquoi la RDC, pendant les Africains, demandent et exigent que l'armée française quitte nos territoires et continue voilà. Donc, Maliens, comment bela jele sebene flawor la ko siga keleme France la de ku keleme do u keleme ka analyse bla ku siga leme France la ko na ka soro ko France te ka ta marfa di rebeluma anyo fana donné au fana soro donc on va dire ni e France ka ko de bané Afrique konana Congolais fana ko kuma da France la hali ala tigera France la hali wulum ne ba mako kare kono ni e France to ko fodoro wulun do ba nga kare kono ba mako o don ne terege temato wuluni ka ba ay France to ko fodoro wuluni sera ka poron cha lati ñone fona ba tigera France la kuy moko sita France fait donc président Simi on est de cœur avec vous, que Dieu bénisse la transition malienne. On est wuli ka tanga barala, on est 4h du matin là, Amérique yamno. Donc vraiment sur là quand vidéo que bella nisonja, ka bebla lezi là. Donc et anga transition moko aka clito force changement en beka baraka nyoko faire pour le nouveau Mali, que Dieu bénisse la transition, que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse le Congo RDC, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse toute l'Afrique. Akambe. Bye bye.